Bi ni y'a ye an ka kɛnɛya kɛnɛ kan, bi bana min b'an bolo ni an bɛna o kuma kɛ, a bɛ fɔ o ma sinsan, ni nanzaraw ko asthme. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko o kɔni b'an fɛ yan nɔ, wa ko kɔlɔlɔ caman kɔni b'a la. Ayiwa, kibaruya min sera ma koɲɛ la, wula yirala k'a fɔ mɛ kalo tile 3, ale ye don ye, don min kɛrɛnkɛrɛnnen don kosɛbɛ ka bila ni bana in kɔni kuma kɔni kan. Ayiwa, o hukumu kɔnɔna la, an sera min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye, olu y'u da don ka bana in ɲɛfɔ an ye. Ayiwa, o y'a yira k'a fɔ sinsan ale ye bana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya, a bɛ sɔrɔ tiɲɛ fɛ, wa a bɛ sɔrɔ yɛrɛ ka sɔrɔ ni tiɲɛ fana tɛ. Nka ko ni an y'a ta k'a lajɛ, kɛmɛ kɛmɛ sara la, 30 o kɔni bɛ sɔrɔ tiɲɛ fɛ, wa min bɛ sɔrɔ min yɛrɛ tɛ tiɲɛ, ko o man ca. Ayiwa, o de hukumu kɔnɔna la, nin kɛnɛya tigilamɔgɔ a y'a yira k'a fɔ ko bana in kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ, wa bana in taamasiyɛn ko o ye ninakili fereke ye. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, ko wa a bɛ sɔrɔ tuguni min ye mura ou bien sɔgɔsɔgɔ la, a bɛ sɔrɔ olu kɔni kuntagalajanw fana fɛ. Ayiwa, ko bana in kɔni ale ye bana ye ni an b'a fɔ nanzarakan na maladie chronique, n'o ye bana ye i n'a bɛ se ka adamadenya kɛ kɔlɔlɔba t'a la, ni nka n'i y'a kɛcogo kɔni jateminɛ, sabula ka fura kan ka kɛ cogoya min na, n'i y'o kɛ ka ɲa, i b'i ka adamadenya kɛ a ma kɛ ni kɔlɔlɔba ye. Ko walima n'o tɛmɛnen ka bɔ yen fana, n'i kɔni ma o kɛ, kɔlɔlɔ caman bɛ sɔrɔ a kɔ la, sabula a y'a yira k'a fɔ fana ko bana in kɔni a ka gɛlɛn ko sabula ninakili fereke de don. Ayiwa, an fɛ yan nɔ Mali la, e b'a dɔn wagati kɔni o ma nɔgɔn ninakili fereke ko la. Ayiwa, o de hukumu na, a y'a yira k'a fɔ ko ni jateminɛw kɔni kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ bana in a bɛ maa min ɲininka Mali la yan, an bɛ wagati min na ko bi, kɛmɛ kɛmɛ sara la, kɛmɛ kɛmɛ sara, i n'a sɔrɔ 14 kɔni bɛ yen nɔ, bana in kɔni b'o o la. Ayiwa, ko tɛmɛnen ka bɔ yen fana, min ye banabagatɔw ye, ko bana in furakɛli bɛ olu yɛrɛ de bolo, sabula ko ladilikan minnu dira banabagatɔw ma k'u k'o kɛ, ni u y'o matarafa, ko a ka ca Ala fɛ i bɛ bana in kɛ, a tɛ kɔlɔlɔ las'i ma i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ. Wa min yɛrɛ kɔni ye poussière ye, ale ni yɔrɔ datugunenw ani gɔngɔnba bɛ yɔrɔ min na, ko ani banabagatɔ ninnu man kan tɛ ka taa yen nɔ, i n'a fɔ sisi fana b'a la, ko ni banabagatɔ ninnu kɔni man kan tɛ ka taa yen, ko olu ye fɛn ye, fɛn min ka jugu ni bana in ma. Ayiwa, ko banabagatɔ ni i sɔmina la tile 2 walima tile 3, mura b'i la walima sɔgɔsɔgɔ b'i la, wa i yɛrɛ ye jateminɛ dɔw y'i yɛrɛ la, k'i ka wuli i ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma, maa minnu ka fura kɔni bɛnnen don sinsan furakɛli ma, i ka t'i yɛrɛ lajɛ, ko sabula ko bana in tɛ girin ka wuli maa fɛ, ko a bɛ taamasiyɛn dɔw de yira mɔgɔ la. Ko n'o kɛra la, k'i ka wuli ka se kɛnɛyaso la walasa a bɛ se ka kunbɛn cogoya min na. Ayiwa, a y'a yira k'a fɔ ko bana in a ka teli ka denmisɛnninlamɔgɔw de minɛ ka caya, ko o de y'a to ko denba bɛɛ lajɛlen ka a den kɔlɔsi. An bɛ wagati min na ko bi, nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na, i n'a fɔ poussière ma yɔrɔ, sisi ma yɔrɔ, wa ni maa minnu bɛ yen nɔ, ni e yɛrɛ b'a dɔn ko nin bana in taamasiyɛn b'i la, k'i ka wuli joona ka taa kɛnɛyaso la ka taa ni i den ye walasa a bɛ se ka furakɛ cogoya min na. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka kɛnɛya kunnafoni ye ka da tulo kan, hakili la ladilikan minnu dira an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ, an bɛɛ lajɛlen bɛn'o kɔni matarafa walasa an bɛ se ka dɔ bɔ an ka sigida banaw la cogoya min na. Aw k'an bɛn don n'a nata.